te Mamadu fenete fedinya na Mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minum be kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena ala kira bangena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين والعاقبة للمتقين ثم الصلاة والسلام على إمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدين الكرام سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات بل مشرف لا تفي لغبغو مليكونو أني مليكوكا anga foli na nga wale nyuma ndombe au kelengele na bela jelenyi ka au foka au barikada au ka nyema daliko nyuma na kerenkeren yala wazulu kinete fo au minuko ka dele ala fe ala ka kisi anaka hine anaka barka ala ko jidi nene au kelengele na bela jelenga sanga ani wati bela jeli amba aula donia ka fo bi wajulu keneka ame sereto ka ufeino Muhammadul Mustafa kisi nema bama ale bangera ka ke hine ye danfen bela jelima ode hokum konana lala do sawonsa ka sengani Muhammadul Mustafa bangeli nuso jawye wajulu kene basigi nyinenta ka be Desambru kaloma samba fla anitani kononto wa wele sera anga karamogo de ma Alhaj Seydou Diallo ka bo kay ka ufeino nale ya an karamogo Seyid Sherif Ousmane Maden Haidara ka kalande la jolenye ale de bora kana la selu ke sereto kaw feino feminu sorola wajulu inkene kan Shirifla TV togola neni aw anga je anga nyemada an karamogo ka la selu fe China ka ben les 3 premiers mois 2020 ambi Sénégali dugukolo ka China no e soroto ambi ala fo ka tanu kanga dugutigi fo ka wale nyumondo na ka conseil kanga kontone be dugutigi kanga kontone nyeshi angal mamima anaka naibu kanga merifu anaka conseil ani anga tenitigu kadamne anga commissaire ani CV minumbia ambu foku wala nyumando tini tigi minu nye baran ko ambuleya ambu befu wala nyumando ka foli ke dugi ndon ba bey don ba minu mbiya ku foku wala nyumando dugi ndin kilingo kili ambi dugo ke bey chena muso minu mbora ukadugula kana nyinini naya kerengere ne yana sanu nyini nawo ambala wele abbe China ni ankaramugo barka e Sherif Ousmane Maden Haidara anyani na ala fe rabbi ala ka beson ala ka delali ke be mogomi mogobe sanu mina ala bi beta do ya rabbi Sherifu horoma kama ala ka benno China anni sokadi soroto ya ni anga jamiyatan sardine kadamine bureau international la kana bla anga nationalu la kana se section ma krengereneana kay section amba nyemogo foni kenenka Alhaj Abubakar Traoré na ka bureau aka association ubefu krengereneana ame association mi kono o sadio la association amba nyemogo foya no ye kunkum makadu kaka comité befu ngame comité mina o comité 3 amba nyemogo foni kenenka Karem Jara na baraka nyogon olu ye jija minge dinena Haidara togola akabu beba don anga ni sigiro nu chama jula dawdedu damandaw tumadawla nini ka limaniya ere sera woro nuna nala mi deme o yi kafiriyali nga olu sigira sigidawo sigidala kadamine jangute kateme kana masakama ka munumunu kana diabugu kana soroto ya uye dugu wo dugu ke
u y'a yira mɔgɔw la k'olu ye a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ka kalandenw ye u y'o yira n'u jogo ye k'a yira n'u ka baara ye o la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin tɔn in bɛ dɛmɛ ni jija de ye n'i y'a mɛn Ansar a fɔ baarakɛlaw n'i y'a mɛn Ansar a fɔ mɔgɔ jogo ɲumanw n'i y'a mɛn Ansar a fɔ Sherifu kanunaw o la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn baara de y'u se Senegali yan dinɛw fana n'i y'a ye i nana dugu la i bisimila la minnu ye bisimila o dugutigiw ye dugu in yɛrɛ tigiw an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Ala k'an bɛɛ dɛmɛ tɔn in Ala k'a kɔrɔta n y'o de fɔ a ye sura Soroto Mawuludu a wajulu kɛra sura su in na o ye ka dugawu kɛ jama ye o y'a su filanan ye an bɛna dakuruɲɛ damadɔ fɔ ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ ka dugawu kalan o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye Ansaru ale ye alamiya de ye n y'o fɔ aw ye sura Ansaru mago tɛ k'a fɔ Mali dama Ansaru ye international de ye jamiiya islamiya alamiya li nasri islam jɛkulu de do internationalement a ka mission kelen k'i sɛmɛ i yɛrɛ la ka diinɛ dɛmɛ ka sɔrɔ i m'i bolo jan mɔgɔ t'i tromper i b'i yɛrɛ sago la k'i k'ala ko k'i sago la pression t'i kan Ansaru ka hakiliya o de ye ka diinɛ baara k'i sɛmɛ i yɛrɛ la i yɛrɛ k'a kɛ k'i ni di k'i ka nafolo di ka diinɛ kɛ i sago la Ala kira y'a kɛ cogo min ka sɔrɔ mɔgɔ ka bagabagali t'i nɔfɛ i jigi tɛ mɔgɔ kan n y'o de walawala ye sura Ansaru tɛ mazhabu ye taabolo tɛ Ansaru ye jɛkulu de ye taabolo bɛɛ b'a kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ jɛna n'anw ta si ye i bisimilalen don baya kɛ ka bayatiriwani kɛ k'i yɛrɛ di ni nin ka nafolo hali ni maɲi n bɛna fara a kan ka n jogo ɲɛ an ka diinɛ baara anw b'o de kan anw ka taabolo bagabagali t'a la ɲɛŋunu ti bɔ i la diinɛ yɛrɛ ye o de ye la ikra fi din kɔmusoya sumankun k'a ni ɲɛni ɲɛ kɔrɔ n'a jari ye i bɛna an b'a suma i kun a bɛ suma ni fɛn min ye sumanan 6 in don baya 6 bɛ suma ka k'i kun i b'a k'i ka minɛn kɔnɔ ka taa n'o man di ye ayiwa min bɛ bɛn i ma i bɛ taa n'o ye nka n kɔni ta in sigi mɛ jogo de kan o la aw y'a dɔn sisan an bɛ cogo min arabu t'anw finance faama t'an finance nin ye jɛkulu de ye la nahataju ila da'ami dakili wala kariji anw mago tɛ kɔfɛ mɔgɔw ka dɛmɛ na anw tɛgɛ ti ja mɔgɔ y'an dɛmɛ ni jɛkulu ye jamana yɛrɛ kɔnɔna anw tɛgɛ ma jan danfɛn ye k'an dɛmɛ n'i y'anw ye ka ko min kɛ an yɛrɛ de y'a kɛ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ miliyari 1 miliyɔn 300 arabu wari t'a la faama ta t'a la ka misiri jɔ miliyari 1 miliyɔn 600 arabu wari t'a la ni kuma in bɛ faamu a kɔni ye tele sherifula ye tele sherifula a y'o ye anw de y'a dayɛlɛ arabu wari t'a la faama ta t'a la hali sisan minɛn kuraw bɔra ka na minɛn minnu nana kabako don dagabana minɛnw olu de nana sisan ka na fara a kan o la a y'a dɔn sisan Ansaru ye min ye anw ye baara kɛ tɔn de ye ka mɔnɛ bɔ o tɔn don n'an yɛrɛ ka laɲini ye wa non kow sababu n'i y'o dɔn dɔrɔn ko kabakoya bɛ taa ka bɔ yen iza urifa sabab batala al-ajab ni ko sababu dɔnna a kabako taara nin ko in bɛ sababu n'a bonya o de ye Ala ka kabako ye al-alimu al-mujaddid dɔnnibaa min nana
kira ye taabolo min lase dɔnniba min nan'o kurakuraya jogo sira kan ani ala dɔn el amidu est indeed ni sɛmɛ dɔw la u bɛ bɔ i kɔrɔ sɛmɛ yɔrɔ min ni sɛmɛ na a ti bɔ yen nga mɛ o de ma el murshidu et jawad laselikɛla min kɛra fonisiri ye a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale ye laseli kɛ ka tila ka kɛ fonisiri ye semaine tɛmɛnen kaba 100 kilo kaba 100 kilo kaba 100 kilo 400 m'a fɔ 50 dɛ 100 kilo 400 ale yɛrɛ de y'a bolo don a kun k'o san k'a di fantanw ma k'u ka dumuni kɛ Sherif Usman Madani Haidara an bɛ karamɔgɔya ni kalandenya dɔn min ye kalandenw de bɛ karamɔgɔ lahiji an b'o de dɔn nka Haidara de y'a ka kalandenw lahiji mɔgɔ 700 ni ko an filɛ sigiyɔrɔ min na a ye mɔgɔ min ɲɛ da alikaba kan ɲinan dɔrɔn mɔgɔ 50 ɲinan dɔrɔn mɔgɔ 50 Haidara an b'a fo ni Haidara ye anw ye alikaba ye piyan ka tila k'a ye kun piyan an kɛ don min na ko ne ma ko i bɛ taa hiji ne taara ni siyɔrɔ la soso bɛ yen nka maa min ye sangi siri ne kun ne ma tigi dɔ si a tɛ n kɔ a tɛ n ɲɛ a jigiya tɛ n ye Haidara de y'o kɛ ne ye ka ɲɛ da alikaba kan ne ni ɲɔgɔn caman wallahi ni ye nin cɛ in dɔn i bɛ ala dɔn an b'a deli ala fɛ ala k'a wasa ale de ye ala ka dalu ye hujjatul islam silamɛya dalu ale do wa k'a fɔ mɔgɔ ma hujjatul islam i bɛ dɔnnibaa dɔw sɔrɔ nin waati in na minnu b'a fɔ k'u bɛ ŋara da nin kuma in ye ko an b'o fɔ Haidara ma ka da mun kan an y'u lasegin dɔɔni ni hasidiya donna mɔgɔ la tiɲɛ bɛ tunun na hujjatul islam a fɔra mɔgɔ 2 ma Imam Malik a tun bɛ fɔ a ma ko hujjatul islam silamɛya dalu a tun bɛ fɔ Imam Ghazali ma i y'a ulumi dini tigi hujjatul islam o bɛ fɔ mɔgɔ ma tuma jumɛn mɔgɔ min ye ala ka diinɛ wasa ka silamɛya wasa ni jogo ni danbe ni kɛwale ka bɛn ala kira ka fɔlen ma a bɛ fɔ o de ma ko hujjatul islam Haidara y'o kɛ koyi a ye silamɛya wasa Haidara bɛ jamana de kɔnɔ a jamana in a latigɛ de ka gɛlɛn Mali ni kuma bɛ faamu i k'i sigi tasuma kan ka to k'i jeni k'i jɛngɛ o da ka di la Mali sigi Mali t'a den ɲuman fɛ sinon Haidara niyɔrɔji kun kan ka sigi Mali la Mɔludu ɲɛ kɔrɔ an ka jamana bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ cogo min na a kalayara ka kalaya an ka sɔrɔdasiw ni bɛ ka bɔnɛ ale de ye wele kɛ ko conseil islamique tɔgɔ la ka na jɔ ala y'o ɲɛmɔgɔya d'a ma bi tɔrikatigiw faralen ɲɔgɔn kan tajamu o kiyadatu ruhiya islamiya fi Mali o ɲɛmɔgɔya fana ala y'a d'a ma nin kelen o kelen a ko a t'a si fɛ o ko ne tɛ kɛbaa t'a la ni kuma in bɛ faamu a ye jamanadenw wele ka kuma u fɛ o kɛnɛ k'a y'i bolo don a poche kɔnɔ ka 10 millions kuru bɔ k'a di ko k'a di sɔrɔdasiw su in na n'an ko an bɛ kuma Haidara ka ɲumanyaw kan wala dabi n b'a bolo a bɛ tila an na an bɛ ala ka cɛ fo ala ka dugukolo kan maaya tile an b'a fo jogoɲumanya tile an b'a fo jeunes ka karamɔgɔ jeunes ani jeune filles ka karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara an b'a kalifa ala ma k'a ɲini ala fɛ ala k'a kɔlɔsi ala k'a wasa
ami kene minka o ye mawludu kene adugo ke yana nga dugo ke nyoy ana nyon kori ka fe do yira nyon sura ankla nye dama do fo nyoy amina kunche bi ka soroka dugo ke ala kira sallallahu alaihi wasallam amba ali de ka bangini sirauka nabi fo ma kwa ka mawludu ni ala kira kanu iye fembake nga kanu minga jugu kanu be ni kiwe mogofe feminu kungadai fo kayila man yudaa hubba nabiyyi wa lam yafid min hadihi fasafa wa haram ni mami ye weleda kibe ala kirafe kira nana ni kanda tabolo mi imma songa yoka kuyere nege wa yere jamba kira nana ni minye o jogoyi ni kitabu laje mawaizu adadiya ni dona kono au idadiya ni dona kono ala kira ye kumakan do foyi obi mogo nafa dine sebedi islamia sebedi du klungete qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ka arba'atun li arba'atin ala kira ko kwala nani da nani kama iba nani lame nabila el malu li infaki la li imsaki ala en nafolo da ka finance de niyasoro ka addo ala kula ode nyini nenu ni en nafolo soro ki toraka ka ke bakuliya imma fara dine cheuka ka dine deme ki bugu ka nafolo kai saya bi goshi ka nafolo into ya cien tala ba do dola o e folo wali ilmu lil amali la li mujadila doni ni doni soro kerengere ne na dine doni ko o dabora ka bara de kenai ko doni soro li dabo kunte sosoli kamogo dakolo ja doni na kunye bara de ni bi doni ba nyini ta bara kenona ni ye no soro e doni ba do ni ye doni ba soro kulela nota ko tani yere oti doni ba yere fi doni soro kunye bara de nga biya nga donu kera solidi doni bawdi kafare ala kota nye katimali kunjunka billahi wala abdu litaabudi la litanaum ala ye jonda ko ka batu ala ma jonda ko jonku nema dron kake nema na kabba ala batulima ku nyina na idakun ko wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ala ko nye jine na adama de dada kan batu jonda kunye batudi batu foi teteme jonga sirala nye ki jogo nye ode batu damine to bi sorokan wa dunya lil ibrati la lil imara ala jie dade jonga miri ka jie fle ki sigi ka jatemine jie somiye ka so inshido ki kechogo do jie baji miye ka don mo se ka jie baji tige fi ka kurun ke bara nyumande ye ka do kono ka se ka bayi tige ni nani ko nani dabora nani kama ibo tui kira ko sallallahu alaihi wasallam yakunu ghurabau fi dunya arba'atin ko tungarange jie kono ko fana nani tungarange mo min na tunga fe ko kote tungarange folo e join el qur'anu fi jawfi zalim mbadum al na ngwa manjo ni kilenga shina abi shina wajulubo
ngantina njo ale kam mo go be la nyini dola tungarange folo qur'ane toyoni kela kono toyoni kela dusukuna qur'ane beba kungulula abe qur'ane do atisrala nye wala kotala do o dama tede abala ka kiye pambara pa ala ka qur'ane kono katla ka susu o de la qur'ane kala na chama na tinye were janeme kono pia ukelenga ala ka kiye qur'ane kono ka yelema ka ku sakoy ka bana ko lu ma fo walma ulu ka tabuluti القرآن في جوف ظالم والمسجد بين قوم لا يصلون فيه مصري anga misri jo anga jo nuye dojo be dojo ko misri ka jo yoro la jama chela ma minun teseli misri yere kono ni kuma bi fam wa musahafun fi baytin la yaqra fihi qur'ane ka yeddu kono qur'ane minti kan koro min bola qur'ane kurukutu daliti kaso du ku islamé qur'ane kalani de ye qur'ane pratiquement aw kaso ka qur'ane jogo yeddu tigila ka ya ka demayalla ka ya ka maradew na de qur'ane kalani nikuma bi fam warrajulu salihun fi qaumin su'in hadama de nyuma ala dona nyuma mogo jugu cela e bisrala nye oluti israla nye nikuma bi fam bakele suruku kulu kemecela fala ki deme narama de njogo nyena ibi je njogo nge jugo nyuma wi ni mo ke imogo be mina kuita soro ni kira ka kuma ibo tui amvlala kira ka kenedeka aka kuma gando ube sallallahu alaihi wasallam o kanga fanye anga minga ngodo ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ma min sabahin illa wa malakanin yunadiyani duguje meleke fla o be ala bulu olu bi weleda uka weleda kan mu waylun lirrijali minan nisa'i wa waylun lillinsa'i minar rijali mbadu meleke numbi mufo ko bone janeme bone ani jenyangata ko be chei musowula muso minti dagayi obe muso fana ye chewula chemiti dagayi mbade uni kumai minganga wala enini muso mi yitai o yitai mindi tai ko bone bi wali muso la wali dena bone be wali muso fana ye wali chela ani wali den ni kuma bi fam an be cogo dibi anga suete be cogo dibi anga maraw be cogo dibi mogo jogo be cogo dibi jogo chena kase degerew la cheni muso ni yere bora yi kamana bi gwa ni kuma bi fam wala kitabu do be tahzibul ahkam li sheikh at-tusi kitabu injuzu worona ibi do akono kira ka kuma do be kuma mi mogo waju abi mogo segi alama ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako kayfa bikum iza fasadat nisaukum kayfa bikum iza fasadati nisaukum wa fasaka shababukum akwa ubina ke chugodi wati min ni muso jogo chena
ka maloya bɔ musow la muso t'a farikolo sutura muso de bɛ finini don finini min taranen b'a la ka tila ka diinɛ présenter a yɛrɛ la silamɛya diinɛ fa kayfa bikum iza fasadati nisaukum aw bina kɛ cogo di ni musow jogo tiɲɛna musow kan ka waso di ka kɛ waso fɛn ye musow de kan ka cɛw koro ka cɛw jogo ɲɛ a ko musow bina kɛ cogo aw bina kɛ cogo di n'a ka musow jogo tiɲɛna o t'an fɛ yan bi aw bina kɛ cogo di n'a ka funɛnkɛninw jogo tiɲɛna funɛnkɛw jogo mana cɛ aw bina kɛ cogo di wa fasaka shababukum ka funɛnkɛw jogo tiɲɛ banani dulɔmi juɛmi bilebileta ani pando wa ma dɔn o furakisɛ dɔ bɛ yen ko pando ala tɔgɔ man di jeunes bina kɛ cogo di ko an bina kɛ cogo di tuma min na an ka jeunesse jogo tiɲɛna jeunesse dulɔmina juɛmina dɔrɔku tala maa bɛ dulɔmina ɲɛɲini bilen wa jeune kan ka kalan de kɛ ka diplôme ɲɛnama sɔrɔ ka mɔnɛ bɔ i ka jamana na o waati kɛra ka gɛrɛnsigi kuma ye i ti bɔ gɛrɛ na fiyewu o ye o ye ɲɛ bilenmɛ ye ka si ɲɛna mɔgɔw ka bati to sagati kuma in bɛ faamu wa mɔgɔw bɔr'u faso la ka na yan wallahi o dɔw ka so hali sisan sukɔrɔtigiw ka mɔni na o mɔgɔ ka ca hali sini sɔgɔma dɔw ka so u ka mɔni a jala min sukɔrɔ wari ti sɔrɔ o dɔw de nana yan ka n'u yɛrɛ halaki sanu ni sɔrɔla a basi kelen o tɛ wa u ka article 1 jeunes ka article 1 minnu nana n'u ye sanu sɔrɔ dɔɔni article 1 motoba kelen article 2 sunguruba kelen o tɛ ya ka sɔrɔ ka yɛlɛma o sunguruba in fɛ yen article 2 ye ka telefɔni kelen san fɔlɔ 30,000 k'o d'o ma depuis a wolola a ma 2,000 d'a ba ma n badenw ko an ka kuma ɲɔgɔn ye i bi to giringajɔ de la i bi to o taga sɛbɛn de la fɛn dɔ bi t'i sɔrɔ dɔrɔn o bi k'i la bana bada i ti kɛnɛya bilen i ta bɛ tiɲɛ hali i somɔgɔw ti yɔrɔ nin ye kira ka kuma di aw bi kɛ cogo di ni musow jogo tiɲɛna maloya t'u la bilen aw bina kɛ cogo di funɛnkɛw jogo mana tiɲɛ funɛnkɛ de ye sini sijɛ ye maa min ka funɛnkɛya a y'a daji k'a tiɲɛ ka ban ala la ka kɛ jogo jugu ye silamɛya tiɲɛ bɛ ka yira a la a bɛ ka boli k'i yɛrɛ di mɔgɔlangolow ma dulɔminaw juɛminaw dɔrɔkutalaw o de la n'u bina moto la bɔ sira la kunkolo de bɛ tititi min b'a kɔnɔ o n'a tɛ filɛ ni kuma bɛ faamu kira ko aw bɛ kɛ cogo di walam ta'muru el ma'ruf walam tanhu anil munkar a ko o waati in na yamaru ti kɛ ni ɲuman ye nin ye ɲuman ye wa ko balili tigɛ ka bɔ juguman na i bɛ taa sijɛ dɔw sɔrɔ yen olu yɛrɛ bɛ denmisɛnninw ye wale jugu la ka tila k'a fɔ ko a y'u to yen ko bidenw don biden don janɛmɛ ani bi cɛkɔrɔba a bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ di aw bɛ kɛ cogo di ka ɲɔgɔn bila ɲumanya la n'o tɛ yen fo ka ɲɔgɔn bila juguman na kila ya rasulullah wa yakunu zalika ya rasulullah kala na'am u ko ala kira ma ko o bɛna kɛ wa a ko wa sharru min zalika a ko waati wɛrɛ bina o kɔfɛ o ka jugu n'o ye a b'a lamɛn ni minnu kunna ka di su in na olu b'u ka baya minɛ ka bila u kun k'u dabɔ kuma na wulibali don dɛ a ko waati wɛrɛ bina k'o bɛ juguya n'o ye fa kayfa bikum iza amartum bil munkar wa nahaytum anil ma'ruf a ko aw bina kɛ cogo di aw bina kɛ cogo di tuma min ni mɔgɔw bɛ jogo bina kɛ ka mɔgɔw bila juguman na
muso yɛrɛ de b'a wolo den bila juguman na fa yɛrɛ de b'a den bila juguman na sijɛw de bɛ sifinw bila juguman na k'aw bɛna kɛ cogo di ni mɔgɔw bɛɛ kɛra a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bila juguman na ka ɲɔgɔn bali ɲuman na a bɛ kɛ cogo di fakila lahu ya rasulullah wa yakunu zalika u ko alakira o fana bɛna kɛ wa fakala na'am a ko bi kɛ wa sharru min zalika a ko waati wɛrɛ bɛna o ka jugu n'o ye fa kayfa bikum iza ra'aytum al ma'ruf munkiran wal munkir ma'rufan kira ko bina ke cogo di ni waati min ɲumanya yɛrɛ o de bina ɲumanya yɛrɛ de bina ye ka mɔgɔw ɲugana mɔgɔw yɛrɛ de tike ɲumanya fɛ ka ni ɲumanya ba ya to kɛ misiri la ɲumanya bina koya mɔgɔw ye mun bina ja mɔgɔw ye u bina ɲumanya yɛrɛ kɔnkun a bi koyaw ye u bi tila k'a kɔn u t'a fɛ kira ni sahabaw ye o do baro bila ni kuma in de kan makaw ɲɛna dɛ nga a walawalalen filɛ anw ye bi anw kɔni y'a dɔn ko a ka mɛn anw ma bi a ka mɛn anw de ma sabu walejugu o de ɲɛna anw bolo bi hali an t'a dɔn an bɛ min kɛ ni kuma bi fɔ kitabu dɔ bɛ yen nuzhat mushtaqin nuzhat al mushtaqin a tigi kumana a ye kuma dakuruɲɛ damadɔw fɔ wallahi a bɛ hɔrɔn dusukun yigiyigi k'i bɔ walejugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ min ka baara ye jɛnɛya ye wallahi kitabutigi in ko di a ko ezina yajma'u kilalu sharri kulluha jɛnɛya ko cɛni bɛɛ de b'i fara ɲɔgɔn kan ka t'i kalifa jɛnɛya ma cɛni bɛɛ min qillatu din jɛnɛyakɛla ko a ka diinɛ ka dɔgɔ silamɛya diinɛ ka dɔgɔ jɛnɛyakɛla bolo a t'a la yɛrɛ wa zihabul wara ala ɲɛsiranɲɛ k'o taara sɔgɔ ka bɔ jɛnɛyakɛla la o de la kira ko la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min jɛnɛyakɛla tɛ jɛnɛya kɛ fiyewu ka sɔrɔ muminiya b'i la k'o kuma tɛ yen ni muminiya bɔra fɛn fila de bɛ na kafiriya ni nafigiya o de bɛ na wa fasadul muru'a jɛnɛya bi kɛ sababu ye ka maa ka maaya tiɲɛ maaya k'o tiɲɛ an bɛna kuma ninnu dulon ɲɔgɔn na i k'a faamu jɛnɛya bi kɛ sababu ye k'i ka maaya tiɲɛ i ka adamadenya k'o tiɲɛ o la kita wɛrɛ bɛ yen min bi wele adabi duniya wa din adabi duniya wa din ale tigi ko maanifinya ni diinɛ k'o bi kɛ ni yɛrɛminɛ de ye yɛrɛminɛ k'o de bɛ maaya sinsin el ifatu yɛrɛminɛ maa min bɛ se k'a yɛrɛ minɛ mɔgɔw ka da la n'a jogo ye k'o de bɛ se ka diinɛ jɔ fa ama el ifatu fa nawani ko yɛrɛminɛ yɛrɛ ye qualité fila de don yɛrɛminɛ ahaduhuma ifatun anil maharim wasani ifatun anil ma'asim nini fila t'i la i tɛ se ka sɔrɔ maaya kɔnɔ wa i tɛ se ka sɔrɔ diinɛ kɔnɔ hadamaden ko i k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ ala ka haramu ma ala ye fɛn min haramu k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o ma k'a nege tu i la o de ye cɛya ye o de ye musoya ye o ye yɛrɛminɛ fɔlɔ ye yɛrɛminɛ filanan k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ jurumu ma jurumu de ye fɛn ye ni mɔgɔw y'a k'i la a ti bɛn i ma ko i kana kɛ mɔgɔw la a ye kuma in faamu de ala de b'a dɔn n'an bɛ sigi yan nin kɔfɛ ala de b'o dɔn ami fa ama el ifatu
kidabutigi segira ka wala wala ko yere mine ka wala wala dini kabo haramuma fa amma al ifatu anil maharim fa nawani ki mine kabo haramuma ko fana e kalte fly ahaduhuma dabtul farji anil maharim o fla dola kele cheni muso ko fiki nyemana mine kabo haramuna wala hafizina furujahum wala hafizati nyemana kolosi baga chemon ana musomo mama masa ka tafe bolola muso masi aka tafe bolola chewo che masi ka kursi jalala ala tibo nyefi ni kuma imbi fa oye atlaro folo o tlaro ina ala kira yere nana kana wala li dokona kitabu in kono mbado mami muso mbisa ka tafe bolola mabado dugaw nyina fe chebi mbisa ka tafe bolola ya togo ida ka kursi jalala mabado dugaw nyina fe ore la qur'ane ya nwele kana bayama qur'ane ala kuma kan o ya nwele kana bayama jugo ni minun ti fe anganye olu bana femina na qur'ane kono ni mami yeki gagla fola ko ere batigi ni qur'ane betla qur'ane be ni atla bi be harfu kono tondi ma qur'ane be halalun haramun muhakkimun mutashabihun bashirun nazirun qissatun izzatun masalun qur'ane bi bennima halalun femin daga ledu musofuru daga ledo jene ya haramu hala kuma manca halalun haramun ni fenya haramu ne ala jene ya haramu kwa kana gerere nye danga de ya haramu muso ka a che dogo ya nyo haramu che ka ngolo muso ni nyonje nyo haramu haramu muhakkimun qur'ane bi kiri ke o kiri do de la na kono ko baya kake nti flafara alaka nti shwenike nti jene yake nti ndefuka nti nabarake mbulukoro ntake nsenkoro ni kira imbla bara nyuma mina mbake abe qur'ane kono adafale doni kela jugo de bana moi me famwa muhakkimun qur'ane bi kirike folo e halalun haramun muhakkimun mutashabihun do bolendo dofe alif lam mim alif lam ra una nyogona do bome do fe mutashabihun bashirun wala nyumangela minu ye laydu taka dafa ku jija ka laydu indafa ko aljine bunye ku nisoja nazirun wala jugu kela jugu danzagula ki baga ko janeme binye nima dable bi do apu bashirun nazirun izzatun qur'ane wajuludi mogodo tachena ko luka kunafuni fiye mogodo nyena ko luka nyumanya fiye izzatun qissatun qur'ane kisadi ama isae ka kunafuni fanye ama yusufu ye ko kunafuni fanye kafiri mi wele jaluta ama ye ka kunafuni fanye ni kuma imi fam qur'ane laba wode masalun ala misaliye gushi qur'ane kono ni imunumunu chogo qur'ane bi dande kono wende bwala kiri minu nana kubi kiri uyele maka ku yere saboyi ala ka kiri ti yele wode la ala kira ko ya sallallahu alaihi wasallam man wukiya sharra zabihi wallaki lakihi wa kabihi faqad wukiya wallahi ala kira ako chugodi ni mogo min kishira loka doko zabi walaki wa kabi faqad wukiya ni ve sabain ko ni mami ngishira ni ma kuyi kishira aba wala ako bizabihi el fard wa bi lakihi el lisan wa bi kabihi el batn ni fe sabain mauma kishira ni maiduna aljina ko mauma mbase ka ni sabamine fo janeme habu
ay hal ni bi mo sila al kabala ni saba yi je itigi o fola jumé zabi o de ma min sira ka nyemana mine ale ti ko fitini ale fem badi dina kono dambe kono ni kuma bi fam bamana nga mo wele ko fadinto chokoroba koro ni kanga ku fa uma fadinto an ma da duni ma da an ya mina yere biran lahi telma jogo chena ku toli zabihi ode kasi nyemana na el farj wa bi lakihi el lisan mugo min sera dalanena mama ka kuma kacha janime dedo ni wajulu kelate kutuba kelate geren boru kela bagalo ndigela badu bebe kelin lame itiga ma waju iti furu dlala ite sinji tugula I galo ndigela abi famua fo mugo ka se nena nebi ma se kungoma wabi kabihi el batn kono bara femi bi do akono o kaki halalai dugo jabi shartila ni mimi du kono ni to soro chogo do e ko ni mana soro doro ka kunu fo ke sai ka dugo timi ni me kitaw mi ngono adabi dunya waddin ala kirayo kuma ka inda tuguni muye ako ahabbul ifafi ila Allah ta'ala ifaful farji wal batni yeremine bekabu nga yeremine mingabo yeremine bey ma minya kono bara mina na nyemana ni sira ni flala kadalane ka sabana e kuma doina ibunyina yeremine una yeremine ma mimbise ka disi goshi ki disi chemanje goshi ode di bala kanda ni masola kere goshi ode depine bayake ni deserola itachena wallahi do tse ka lu tombu go uto khoronya bemi mina ibe famu ke shwina me fe ka kuma do de fie ika famu haidara ka kuma utende ka kuma utende moi mi famu baya e juli woro nti fla faralaka nti shwenike nti jeneyake nti ndemfuka nti nabara kembolo koronta kense ko ni kira imbla bara nyom nambake laidu woro ina flaba la ibo bwala ndi fla faralaka obe islamé o concerné bolison sira ni kira imbla bara nyom namboke o ban concerné atomato nani yo oto nani obe nyebe concerné nyebe jie sharia bela shweni tibe jie sharia bela jeneyati be jie sharia bela namarati be jie sharia bela mugafakati be abi famwa o jie sharia be tabulu be olela mugo minnu be makasidu don مقاصد الشرعية الإسلامية وعلاقتها بالدليلة الإسلامية بأدلة الإسلامية مقاصد الشرعية الإسلامية وعلاقتها بأدلة الشرعية نيدونو كتابين كنو مغمي كتابين دلاو دوني كلا باي محمد سعيد بن أحمد ولو كمانا جوجوكا كده ولد بي معلوم من الدين بالضرورة دكتور فاتن ويمفو هذا ما دي كلمة جنيه كنو فندورو بي إيكا هورونيا بيبولو
o fen duuru i k'o kɔlɔsi laka hurriya kamila fi difai an kamsi darurati lil hayati ɲɛnɛmaya wajibiya fen duuru bɛ yen a wajibiyara ni bɛɛ ka hɔrɔn bɛɛ i k'o kɔlɔsi hali n'i tɛ diinɛ na n'i bɛ diinɛ na o b'a tɔ dafa ko i ka hɔrɔnya dafalen b'i bolo fen duuru bɛ yen i k'o ɲɔni ka bɔ ɲɛnɛmaya kan fen duuru wa hiya ad-din wa nafsu wal aql wal mal wal ird a fɔlɔ ye jumɛn ye hadamaden ka diinɛ ka gɛlɛ a ma i ye silamɛ i ye kerecɛn i bɛ bato jumɛn kɛ mɔgɔ ka bato fɛn ka gɛlɛ a ma hadamaden k'i ka diinɛ a kɔlɔsi wa nafsu i ni i k'a kɔlɔsi wal aql i hakili a kɔlɔsi o de la diɲɛ sariya bɛɛ la dɔrɔku ti bɛn hali n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ dogo la hadamaden i hakili k'a kɔlɔsi wal malu i ka nafolo o kɔlɔsi wal ird ay naslu i danbe k'i danbe kɔlɔsi maa wɛrɛ kana t'i den ɲaami maa wɛrɛ denw na o ye danbe kɔlɔsili mɔgɔ ka nafolo e kana taa sunya ka nafolo la o de la ni so minɛna kaso silamɛya sariya ko k'a bolo tigɛ a faamuna hakili ni mɔgɔ hakili tiɲɛna dɔrɔn fa don fɛn min b'a tiɲɛ ka caya o ye fɛn min ta o dɔrɔkuw ni fɛn kunda o de la a bɛɛ interdilen don hadamaden ni k'i ni kɔlɔsi ni maa nana ko a bɛ bɛn i kan k'i yɛrɛ defan ni mɔgɔ ko a b'i faga i defan i ka diinɛ ni mɔgɔ ko i t'a kɛ k'i k'i yɛrɛ defan kitabutigi in ko de walaka an tudafi'a ko se bɛɛ b'i ye i k'i yɛrɛ defan ka nin fɛn damadɔ in kɔlɔsi walaka an tudafi'a anhum ko i ka ɲɔni kɛ ka bɔ nin fɛn ninnu ma bi ayi wasila tɛmɛ sira bɛɛ fɛ walaw wasala zalika ila katli mahajimaki fala zanba alayka wala ikab ni fɛn duuru in kɔlɔsili la ni maa min ko a bɛ dankari i la nin na ko n'i y'a tigi kɛlɛ i sera a la ka hali a tigi faga sariya la i ma maa fa fiyewu mɔgɔ dɔ nana ko f'a ka jɛ i muso fɛ kɛnɛ kan n'i y'a kunji i ma maa fa mɔgɔ nana f'a k'i ka bitigi dakari i defan dɔ i y'a fa i ma maa fa est-ce que kuma ninnu bɛ faamu nin bɛ kitabu min kɔnɔ ma'lum min ad-dini bi darura an bɛ segin kitabutigi dɔ in ye kuma min bila an bɛ segin k'o kɛ k'a dafa fɛn naani bɛ yen ko n'o sabatira yɔrɔ min k'a kisira an b'o kɛ k'a datugu ni minnu bɛ baya kɛ o kana ami a ko di jɛnɛyakɛla ko maaya tiɲɛnen don a bolo ani maa o maa jɛra o bɛɛ tigɛra a la a jogojugu kama wa qillatul al-ghirati jɛnɛyakɛla ko a ka keleya ka dɔgɔ sabu n'i bɛ mɔgɔw ta kan ko dɔ bɛ k'i ta kan wulibali don fala tajidu zaniyan ma'ahu wara'un ko ala ɲɛ siranya yɛrɛ de tɛ mɔgɔ tɛ ala jɛnɛyakɛla la fiyewu wala wafa'u bi ahdihi jɛnɛyakɛla ti layidu dafa wala sadiqun fil hadis tiɲɛ yɛrɛ ti bɔ a da kɔnɔ ngalontigɛlaba wala muhafasatu ala sadiq a tɛ teriya yɛrɛ kɔlɔsi jɛnɛyakɛla k'a fɔ i teri don kana sɔn a ka munumunu i ka so dɔrɔn kuma bɛɛ de filɛ fal ghadaru wal kazibu wal kiyana wa qillatul haya'u ma'azina janfan galontigɛ maloya ntanya ko nin bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɛnɛya kɔnɔ nin bɛ kitabu min kɔnɔ nuzahatu mushtaqin i b'o to yen ka kuma kuncɛ ye teliman na tafsiri dɔ bɛ yen
tafsir itfish a juzu shekina donikela do be kuma do foyi o kuma nani ambo dima sisan ni minu bi baya ko kana anga soro ka dugo baya kofe amina moldu dugo kana wakila kullu baldatun yakunu fiha arba'atun fa'aluha ma'sumuna min al-bala'i dugu wodu fennani bey no kolo shilay kwala bi dugu in kishi ka bon nyangata imam adil la yazlim nyemo tlene minta ko mo tonyo ikela almami ite kiye ko dogo ko mo ikela dutigiye iti ka dude unjamba ka islame ya kiye rebe islame yala ikayiri ka dude una yujaba bara yoro nyemo tonyo ni kela nyemo tlene obe yoro mina ko ala bo kishi wa alimun ala sabilil huda doni ba min yere be kanda siraka ala yere be limeri siraka mugo bi tuwako nga doni ba mbe dibila no keri ka doni ba itachena wa mashayikh ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yariduna ala talabil ilm wal qur'an mashayikh bi flata abi shijeta abi donikela korobaw minu nye dine do abo luta no lu soro la yoromi ka mogo bla nyumayana ku genga bo jugumana ka mogo shuga ke doni nyinika ku shuga ke qur'ane donika kwala bo yoro kishi ka bo nyanga tama alaba o yamba utai wan nisaa'uhum masturatun la yatabarrajna tabarraj al jahiliyyah al ula muso minu nyu farkolo shutura sharia ko akake chugum islame muso ni miniship kenema haramudu islame muso ni embara kenema haramudu islame muso ibi shutura de sharia ko te de qur'ane kono muso shutura la yoromi kwala bo yoro kishi kabo nyangata jiginima e ka ka aksuita ni nyemo matle yoromi ndum nyangata bi ni doni ba make kanda siraka yoromi nyangata bi ni doni kela umo mogo bla nyuma yala ku genga bo jugumana ku shuka ke doni nyini ni qur'ane doni ka yoromi ndum nyangata bi ni muso uma shutura yoromi nyangata bi ulanti shina wajulu jaba ambi fe shina ala kira yere ka ni kene ngama jeni minumbi ambe fe ubeka no joni kene nga ya shina anga baya di nyoma anga soroka dugo bakala nyoma ambala ka ufana beti ante fe mugo yere do de ka soro ya shina ki bi wuli ka tayma bayati ante fe o kede ijaku yande de ngambi fe ka nyima no mandiye e purga ka do isebe jene ni e kurshi bo ki jula ngolo bla nani na to ya andi na nyere nyini otea ala kan kunaja ola mo ko be jenuna ka damine ya vigili jolen fleromi kana goshia jeni wo jeni ba kono sigile ni jole ami fukana wibaldo de minu be de ka abede bala bede bi wuli bi ambake amina ala de wele here kasro andi fe o kake kama to anchele ya min kuru me ite fe kanyi an karamogo Sheikh Al-Fadil Seydou Diallo akelenga ala ka jon blasra bayakela chama de sorola wajulu kenenka balma Shrifla TV lage bago Mali kono ani Mali koka anga foli ani wale nyumando ambo kokuraya au yesanga ani wati bela jeli ka au foka au barkada au ganyama daliko nyumana ni kunye au nye siroto kaufeno uye mauldu kene bami labe ninga wele bla ankara mogo Al-Ustaz Seydou Diallo ma nalede nana boka la selike islame jamae ni kunya anyo o mauldu kene ka dele ala fe bla srali kaminu dira ankara mogo fe ala ka meklo nyuman dama amelen ko fe ka taka barake ala ko noga ani islame bela jeli ni ka dele ala fe ala ka ke maulutiki yere bonya na baraka kama anga jamana ala ka basigi nine kunye au nga bi soro lohni au ka ambe sikida were shukran lakum wa dumtum bi khair.
Mami mi kira fene bo fe ni te Mamadu fene te fe dinyana Mamadu Allah kira bangena Abdullahi te kira bangena abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu Allah kira bangena Minu mi kira fe atanu fle abangena Makankalu de kira bangena